Armée civile la bi mais kalo kile saba samba flani mugan duru foli be aw yi faw sigoro la aw nu be kan laje mali ko ka hayo bisibila nga kuna funi o keneka Biye me kalo kile saba yi domi kula donne no jien fanta annani bela jere fe kata ka to da ko journée de la liberté de la presse ni o yukuna fundi la to la don ko ni o ka sika kuna funi o di ka o ka baraw ko ni ke ka soro joro ko ni te ula o domi la nyana maya bi jien fanta annani bela jere fe mi me ga la nyana maya anga jamana o korona la ngani ata la je anga jamana kuna fundi la ko ni ma o ka de kunu ka kamera gando ko ka sangani video yan yere ko ni kada ka yira la ka fo nyina ta anga jamana kuna fundi la ko ni la o na nyana maya de ku ani kamera gan olu ko na la kada kani atakala kuna fundi so datuli kuna fundi la umneli oni anyogona chama ko be ka dankari ke kosobe anga jamana journaliste ko ni ka liberté de la presse la mi yere konna ubola ka wule da ko ni blagata jamana nyema yoro ka seka fere ko ni soro ola wa o make abani femie ka sangani reporter sans frontières ma ko ni ka nyina classement boli ayira la ka fo anga jamana segla ko ni joro duri kada constant menula ayira la ka fo mayuk me joro kemeta anina nanila nganyina atari soro fo joro keme ta ani konotona ore konna kasangani femie liberté de la presse yere o okumu o konona oye nga o make abane anga jamana maison de la presse nyama ulukoni ayira ka foko nyina koni uni wakati bayina nyana maya kle wolovla kona mi la nyana maya libe damne bi me kalokli sabakato sina fo me kalokli tanata mi yere nyina sigi kunte do wereye o de le journaliste malien face au défi de l'intelligence artificielle. Albi amito okuna funia kelo kon la femme l'union des radios et télévisions libres du Mali ni o jakuluba to ko urtel ni o yanga jamana radio libre en télévision libre o luka jakuluba membe yeni no ni o nyama ye monsieur Mamoudou Bokoum ale kon boraka wure da blakata anga jamana nyama o yoro kasangani anga jamana ka liberté de la presse ani anga jamana homme de média o kala halaya o chugoya o lu yere koni kada kaya yira ka foko femme anga jamana ka liberté d'expression o koni abe farati barilani wakati ni mina kada kan koni ataka laje ko ateku bibi dambe domna ko bi kuna fundi soula walma kuna fundi laula kuna fundi abe kuna funna ka udado alaka fese walma ateku ula sujet la ka udado alaka fokube awala ka sifo aduma yoro o ko manu yoke unu yero soro jangata do konnala mi yere ukala yininte oye mi kaleme ka de kumba yere ko ni blanga kuna fundi law yere ko ni ka bara olu yere ke chukula wa make abane ko abade ku la yini ko ni ke jamana nyama ko ni fe ko se ka fe sécurité do ko ni ndayele mi la kana do ko ni ndayele anga jamana kuna fundi law ye hal nasoro aka do wala sa we se ku ka bara ko ni ke haklisiki o ko nala ka soro o masira ka foko we se ka kololo soro o ka bara yere ko ni kelila Bisibiri me kalo kile saba samba flani muganduru badala bugu palais de la culture dala shifina ka kulu chama ni willa kata u dala kuru femie palais daire konina wala sa femie anga jamana fanga nyini toni o parti politique ye ulu kele no ka boli bamila ben biula da ya fan koni fe ka sangani anga jamana nyema ko kele ko fe ka charte ta go mina ni o kon metali ke ka fanga nyini to ka ulu koni nyongri anga jamana kono ni wakati na o kama ko parti politique bina bo kata uga dusuma kasa ira ka sangani o kuna funie ngani shifina kan nuirere koni mbola wala sa ka seka sira koni tike fanga yini to koni maunye wala sa ukana seka ukani mboli nunu koni ke ngame wakati mna iko sisa la kana tigila mo koni mekene kan wala sa ka seka ako koni ke basiki o kono nala nga alna soro la manga koni mawuli folo nga yira la ka foko fa flash koni akilna tikele nga befute dinu jongo korofana puisque kunu yana boni ngalo minye Musa Traoré no fe o mo galon tigi wolu de fo bi wo ko fanga min be bi ko fanga o fene bi angalo kunu ngalo ne chamaye ala la tige mbalo le kera fu kana tase bi fenema mimbe ga kebi nye bala angalo tella bene nyana kasuro ne hagilna ta mi ne ga se minye mpaso demen la ni moke Kasani anga jamana procureur de la République près le pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale ka communiqué officiel do blali ay ayira ka foko bololo strada madama be noni wakati nani obe talike TikTok la WhatsApp Telegram Instagram fokata si Snapchat ma koni bololo strada madama sanfe ko mana ko de koni mika la wara ko sobe asanfela ni obe talike cheni muso ya fro yere koni firili ote abani ye fokata si femi ye mana ko o ko dogo yoro o yere koni
min be tali kɛ yɛrɛ feere yɛrɛ o kɔni na ko wa ni fɛn min ye an ka jamana fɛn min cybercriminalité kɛlɛbagaw kɔni wililen don ka jɔ n'u kɔni tigɛ kɔni kɛ réseau kɔni na ko olu de kɔni bɛ ni bɔlɔlɔ sira kofɔlenw sanfɛ k'u bɛ ka nin baara kolon ninnu kɛ hali n'a sɔrɔ kɛlen don k'u dogo couverture dɔ kɔni jukɔrɔ ko tɛgɛ na kɛ u kan wa o ni an ka jamana cybercriminalité maaw na kari ɲɔgɔn na u ni ɲangili min ka kan o na da u kan. Sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la ambe domina ina fo bi tungarage munu sigile me jamana ko kan nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana aula ka sawbiya ke jawano service nana aula fiali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométre fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier ka ulu vérifier munu be étude de sol ke and conception du plan o bela jeleme jawano service ale konna la ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service boke I ka sojo li damine I ma se ka ban jawano service be atol laba iye oni banki sawa be partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sababuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toino ima be kuna funa werela nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina mi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushiye kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaka wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosobe ka sabuya ke farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya do dena ko ay nyegene ke nyegene bora kushi fe o te kushi apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi apinaisi de masaw ay kushi apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masrunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kush apinaisa de masaw lafiya anga jamana korea fa fela fe kabini la kana baliya koni dabne la foka se biba ayira la ka fo bagan shunya de koni mega lawara kosobe ni o koni be tali ke mishu la foka ta se saroma ani baw koni wakati la ban kon na la olu koni be ka tunu de kosobe santa madama te mele nuna mimi ke de kumbai ani perti baye bagan maralaw ma foka ta se bagan juro ma wa ote abani abeka bimba de fana la se jamana yerema aka soro da fa fela fe ameta ki dans les régions qu'on a la kasangani kulungo mekalo cliff la ye neke kayeta ani konoto to mini ko feni sanga mugo ani konoto ni femie ki dalo marabulo gouverneur ale koni enseignant fonctionnaire ta ani woroni o koni la colmétrie ta ani woromunu koni me baraka fonction publique konna ola akoni oluka sarau koni tike ka sabu koni keni abandonné poste minye ko uye uka barada yere koni obla amita mayina femiye avril kalo klibi sabate minisa amba fla ani muga ani duru mayina dugude munu sigiro benno France jamana konna mahni ulukalno ko jakulu basi ka to da ko club amical de mayinois de France ulu ko ni demendo kon takanyashi mayina dugu koni mahmimbe talike mi wari kasabe talike fo se fo wari million fla bonyanko yere o konina be demen yere kon midi ka sega mayina dugude kon ni munu kon mediku ani ngeleya ulu konnala ameta fe divers konna la ni wakati la bana jatim ne la nga jabana fa ba konna la ko mso uluka shweli kon debe kala wara kosobe femi yo kungo ya ke yoro la ni obetali ke dingu yoro ko yoro ali bani yoro yere fene o ba la feno ma mi yoro kon mega mo yere kamana ga kosobe mina akuna funio kon sebe koro cherla ni atagale kungo ko yoro la be jam be ibulum ne la kadaka matida mala kregre la musula kawu ka kunafonia ukunche femie chirurgie esthétique ni oye katado machine kono subana mashu kerengere yala tikana ya tigla ma were fe uluka seka ifari fano tigeka do dafa walma ka seki ifari fano dafa ni fe wore ka seka chenya do dama ka formu dama minka di mi kunti ila ka koro ajasim ne la ka foko ni wakati la baina kuni tana sine be ka fanga soro kosobe anga jamana fa ba ukonna la kerengere la musula khofi munu meta kata ushun korota munu meta katu nun korota ani munu meta katu famero olu koni chenya fa ka donga foko ado ko lo tante ka sangani la kana tiglama ani kenya tiglama ka foli
mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw aw minnu sɔgɔlen tunu a na ni ne bɛ dasigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw foli n'u aw ka lamɛnliko ɲuman na ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ k'an ka jamana basigi ka dɔgɔ furancɛ tɛmɛ ko ɲuman di